بسم الله الرحمن الرحيم. أتمنى الله تعالى تكبر كما يجنينا تجد الله رأينا كركر لين تجدو. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. وسنة بمساء منا يسوع تاما كنا كجوين. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. كبلا رما مسيري نانو مكة مسيري إلى المسجد الأقصى كتاب بيت المقدس مسيري لا. الذي باركنا حوله. الله فاني بارك دوم مسيري من كرفلا ولا بجسة الأنبياء إن نبي مون تامان سوي أن يريدون. لنريه من آياتنا. الله كفانا كبكو باو جرالا. إنه هو السميع البصير. الله دي مني مساي الله دي يلي مساي. وآتينا موسى الكتاب. الله كواني نبي الله موسى أنيا سون كتابولا. وجعلناه هدى لبني إسرائيل. أنيا كنا يبني إسرائيل كوي. ألا تتخذوا من دوني وكيلا. أكنا كوسما يورا من دين الله يده. ذرية مع من حملنا مع نوح. الله كولا دودانيو كلا منو نانيو دوني نبي الله نو نوفي كورون كونو. إنه كان عبدا شكورا. نبي الله نو على بكرة جوني من بعد على بركة. الله كوي وقليل من عبادي شكور. فكفوا إمالو على داود شكرا. وقليل من عبادي شكور. والشكر من مستلزمات الزيادة. ni ala barkada dora do fay ganya maka ta chanji aha in shakartum wallahi la mulqasam wallahi na ala barkada funga ujidi وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب. على قاني أكيد بني إسرائيل كوي كتابه كرنو إلى هو المحفوظ ولاي. لا تفسدون في الأرض مرتين. أقول بني إسرائيل أبنا تشيني كدو كلو كان شيفلا. ولا تعلن علوا كبيرا. على والله أبنا يادا لني يادا باي. فإذا جاء وعد أولاهما. على أبنا تشيني فلان جاءنا أكيد نا فلو دل نو فلا فلو نو واتي سيرا. بأسنا عليكم عبادا لنا. على أبنا نجندو كيوما. أولي بأس شديد. آمني تورجلن تقولي. فجاسوا خلال الديار. يملكنا سكسيلك يسوع نيوغانته. وكان وعدا مفعولا. جاسوا من الجوس. أنا بكان الجوس والحوس والعوس والهوس أبي قرأت كم ذكره الإمام الشوكاني في تفسيره تطهير القدير قبل جلي قرأت فجاسوا فحاسوا وهاسوا فعاسوا ثم رددنا لكم الكرة عليهم. على قولك فهمنا سجوما تغني الكرة ودي شيء على من السجن كدوما تغني. وأمددناكم بأموال وبنين. أقول من أوجدي نفلو أن دين جمعون. وجعلناكم أكثر نفيرا ما بيت مكان تجي. إن أحسنتم لأنفسكم. ناي يعني كابين يعني كاو يركوندي. وإن أسأتم فلها. على قول ناي يعني كاو يركوندي كا. وإذا جاء وعد الآخرة. على قول لا يقول لبان أنا سيسا ما فوق يعني كيسيا فلا دوكولو كباني سلا لكوا. لبان أنا سيسا. ليسوءوا وجوههم. أقول يا ربي كذبانوي. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. على بنا مغوتشو بنا دو مسير كوننا فودو نشيا فلو لا شو كمنا. وليتكبروا ما الله تكبيرا يجوا جفني أجوا فرط أبا بلجلين في حلقة كعبة أو ذكر بختان نصاري. هذه هي الشرائع الموجودة في التوراة. ما شاء الله. كما قلنا في المناسبة. أيوة. أيها فتوى من المناسبة لا. كفو سورة من سورة النحل. الله بنا فنوكل من كرا سبت دموفه. نودي يهودي. ثم هو يرك كتابه كنا نشرات مريج كراوما. الله بكم قولي نفسه. توراة كنا نشريهم. قولي لا بفو أي لمتى. الله فرنا أن قلنا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب. كتابه يرد من يا توراة. ني كتير من دي بني إسرائيل قوم توراة قلنا نقول فتوفلتا. نيني نلجأ فوق كتاب توراة الشريعة. يقول يا قلنا كتاب. الله كأكل مدام. جزاكم الله خير. عسى ربكم أن يرحمكم. أبدا أما بنا أو هنا. وإن عدتم عدنا. على كنا وسجنا مثل كسرين. وجعلنا جهنم للكافرين. تفسيرك جواب كل سجنا كرا كواتي. وبنا سيدنا محمد الله وبنا كرا كرا يا لواتي من. وبنا كسيدنا محمد كوفو. أكوفو لنا توريتا كونو يا دو. كرا تقابل توريتا كونو. تقابل بارو خليل. نبغى كوباركي. كرا تقابل توريتا كونو. وفي الإنجيل اسمه ماذا؟ إليا. Voilà. Alors que vous dogoli minke odna kale ala yara sigina
ala shigini min kuma kara sababu ghazwatu min yahudiya min ghazwatu min kara ghazwatu banu nadir ghazwatu banu khaynuqa ghazwatu maza khaybar ghazwatu maza banu qurayza ne yahudiya kabila bawu banu nadir wa banu qurayza wa banu khaynuqa wa khaybar ne yahudiya kabila mun kundi ala bela jiden di kirama kira bela jiden dayele khaybar don le bude jugarana bela jiden ghazwatu khaybar akaza lama ko be ma basila an ma kana khaybar do وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا أنا جهنم حصيرا فسفني للكافرين كافر معناه كافر का देवे जाने में दिया बाद आपनों काफिर से حصير दो कोरा देवे إن هذا القرآن يهدي للتي هي أنا بقول القرآن يمكن كان لك كتاب من كليدو ويبشر المؤمنين المؤمنون مسوديا الذين يعملون الصالحات آمنوا بيدو بكبارا الممتع أن لهم أجرا كبيرا كفا سراب يومية سرابايدة وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة آمنوا بيدو تلمان الله هراي أعتدنا لهم عذابا ألا بني أليما لا جبل لا بومي لا جبل جمينين ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير آدم دي أبو يدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير آدم دي أبو لك تورلا نتيجة إذا فأبو لك هيرلا جوكمنا آدم دي من دي كنتم ترى غير كم يوم من دي هل نجاسا أكتامبلا كودك أي نرى كوني هل نسارة بأكني ولا بابا أديما هل نسارة بأ أتفوي تاني هذا مدرك ده كذا تسمع دونين لا تيجي كنا بان كابنا دوكو ساعتي كنا بان ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير ada madin wele ke hera nyimina ala ke jugumi abu wele fana ke toro wele la abu fana ke toro la hera kan ada madin manja wa kana al-insanu ajula ana madin ngateli kana al-insanu ajula ada madin ngateli kateli go jugu وجعلنا الليل والنهار آيتين ala go nyi sufela ani klefela nyo ke kamo go flay ومحونا آية الليل akonyi sufela aya nyo tuse وجعلنا آية النهار مبصرا koray kalu nora yo tuse ka boy no kalu bi yelen ke ma ti jenni ke le bi yelen bo bi jenni ke kalu noro tuse ka boy ko وجعلنا آية النهار ka klefela aya ke mubsiratan yeli ke yora ya لتبتغوا فضلا من ربكم wala sababu samandia nyini ka ba ma yoro ولتعلموا عدد السنين والحساب wala sababu sega sanja te dawdo anaga jate wero وكل شيء فصلناه tafsir ala تفصيلا kani pembela jelen farafansi ala وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ani min fo dongo ante menen ka fo adama den kelen ko fe ki ga pembela jelen seveni doni ka kaburu kono malaka da bala ismuhu ruma abina fi ikiga pembela jelen sebe ibina ko bigi ti bolo aba fi gi bolo ngoni ga bigi ibina fa ko dabaji ti bolo abina fa ki daji ga dabaji ibina fa ko papi ti bolo aba fi gi ga kasange fara te ga sebe ko ka ibada madini sebe ni damna sa ka bali guyate ka sa ka sayate ay nyina ma ko ko min ka ba bela jelen sebe ka ba ni klela o lat mam busora ka meleke ka bi kana kasal ka shiri atega tege mone plane wa kullu insanin ala fa dama den klingelen be alzamnahu ta'iruhu akapampe la hara jodu pataki ni mepande baba kono be pancho ko mena abu munu ka munu do ka singa chori kana te abu chori kana dore bata ka tele ga beta bite ونخرج له يوم القيامة كتابا ala gamba bolla hara jodo akitabulama يلقاه iba منشورا ko ba dalele اقرأ كتابك melako ba biyo ko ikra kitaba ga ika bataki kala كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا آتيرا وسرني جتباي يركا يرد يركا اسمر كونتابليدي والله ما سيت يرد با بلا جلين جتكا با ka kurusan tazi bo ni kan ta jene ko ni kan ta jana ko ni yara wasara ni jate odo bo chugola baran ti do asmana ni mo barata ibna ko ngalondo yara de ba jate bo chugola to nyani ti woro la de فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا فتمانين جاتو كرا كابات فانين كرا الجنة كون ديو يبصر كادي ما يكيني بولولا فما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب ألا منا أباك باتاك من أبي كرا سمورا ها قرأوا كتابيا ها نكا مغو اقرأوا كتابيا أما نكا باتاكيا انت الجنة فيزا يا كما
inni zonantu anni mulakin hisabiya anu kon am kun jigi baka ka fa ami hisabu nyo nyuma nyuma ambo kumbe no ni foi al qaida islamé en tant que saya wati masima tuzuri bito khawfan wa tam'a ara ngor alamba ani minke abina wa mena tado amisara ala kala jabanye annaka bakal jana ngani saya wati siraki ki zone de nya alala kabo alhamdulillah nabi sallallahu alaihi wasallam kira kotino ni saya wati sira ika jo kilen kansis husnu zann billah hakata akwai ga bage otmana na ga soro islamai sisa obi di ko hadi sifara ibolo do akon kata ko fata soro ga bata gidima ore amma man utiya kitabahu wa faso ko yadu wa yasla saibuna suburan wala bina halakini wele ni beta bona mena ko ba fala ta do suburan wahida ni ko halakini kelen te biete ga kule kelen la wa do suburan kasira iga halakini chama wele ko halakini chama ne bisara la kan yara munum be la yasalu hamimun hamima teri ginga teri sega teri deli jatiga yara munum be na da mademi ni na yara ko abin yana bane bawo ko abin yana ka faso ko ni yara bala ta inda ta tayu rasul bata go dito ima itara akobna ga jogo mena da abo jogo da ala ka ngabata ko ala ka dama na kini ngolo من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها ambu ya maria ni nyumanke uba nyumanke ba fafasa ko bina chenike fiha dugin kono wa haka alaiha alqawl magara nangoya kuma kami chenti yoka fadammarna hada tadmira ala kama dugo halake ni era tamaru shamil ka usan karame wala allah tazuru wa ukhra wala ni taywa ondur ko ga anya an aya min danyo fe dongo mukarana nanga babla kofela وهم يحملون أوزار الذين ضلوا أوزار الذين أضلوهم ولا ومني من كليك نيانا شغلي كليك جرمودون كليك مغبرك جرمودون تقولي ما ممكن على دهو يانو لا تزر وازرة ولا تزر وازرة ما ورد جرمودي ورد ما ورد جرمودون فتمنى تعرض لي بآية من جوا وبه أمسك ودانيون قرأت كيف نجمع بين الآيتين الدكتور بن أفموك إن شاء الله. أيوة الله كان يسأل أيها الأخوة لا تزر وازرة وزر أخرى ثم تلك ذيك ما ورك الجنون كفريتك أدوما فو أيها ورلا ليحملوا أثقالهم مع أثقالهم ini ka donita ye juguma min ke ba donita ka mogore ka juguma donita fana ka fareka ni kuma fila bi ñogo gusira an y'a fɔ ni be tafsiru la ni y'a ye mufassira ya jaya gɛlɛya ka sigiya fannu caman de be fara ɲɔgɔn kan mufassiru bolo ka tafsiru kɛ المفسر لابد إلى أن يكون ملما بفن البلاغة والصرف والنحو ولا سيما قواعد أصول الفقه ويجب عليه أيضا أن يكون ملما بالتاريخ لا سيما تاريخ التشريع الإسلامي نجيب التفسير كدوني كما بي أريد بفريقا يواصل المفسر بلغ لها أي دوني بلغ لنا نينا مين بسيكا كريت لها أولي وصول الفقه ألا كما قوم يتنوى بشي حديثا نام من يرولا حديثا صحيح كما فلا كراتي كما فلا فوق ninaya amba ira de ka fu mawkufu tikele me ni no be jurumu mina be talipo la ni no be jurumu mina be talipo la in no ti jurumu mina ti talipo la o de be ta aljamu bainakum ne kera sababu ye ka juruma mi kulukulu ibi tasorala mami ba juruma fana ke fana ibi tasoro fana na me ni no ti jurumu mina
bela jele den ba ka jurumuta fa yɛrɛ fana b'a ka jurumuta muso b'a ka jurumuta furukɛ yɛrɛ fana b'a ka jurumuta mais ni nɔ bɛ furumuso ka jurumu min na n'a ye tali k'a la i yɛrɛ fana bɛ tali k'a la a faamuna kuma fila tɛ ɲɔgɔn gosi o yɔrɔ de la ni nɔ tɛ jurumu min na i tɛ tali k'o la mais ni nɔ bɛ min na i bɛ tali k'o la ala ka hakili ma d'a ma. amina ya rabbal alamin. jazakumullahu khairan. aywa docteur jamu damba bayna al-ayatain ka jira ka fota arubu tuni no wanda fa bela jere na ma wa fudo ala ka ga sawa inshallah. wa kama halakna min al-qurun min ba'di nuh. na'am صحيح قاعدة أصولية الجمع أولى من النصر ومن الترجيح وكذا والجمع أولى من الترجيح أيضا إذا سكت حتى فرنوها ودي كان نقول إما والمقرن آية فرنوها ودي كان نقول كافو إذا كلم بلي كلم سماتي تقول فتوى لي قاعدة الأصولية والما كافي بيافوني ما كلم نينك جيل كتير أو السيرة كافرانيونكا وجوه الترجيح أبتافو 47 وجها للترجيح بيناني أن ولون لا وجوه بيناني أن ولون لا دام دي إبي مينتا تلقى كسيغا ترجيحه في لو جمهور كان نغني ترجيحه على كان بسببهم هكذا وكما هلكنا من القرون من بعد نوح. لا باي ني صحابه فلا كما فرانيونكا كرا كما ندرا sahabo bale ka faranyon kan an bai sago ko ni man go ala karama rasul sallallahu alaihi wasallam ko kirai alai anyana kai galuti abdullah ibn abbas ko wallahi ayaye na ku kunye min ba ku mulo flan da ku mulo la nya flan ba ku mulo la kai ayaye no di ya je trofla e bita no ko tenjime ya kuma fly nyon je to kira muso ummuna an ba Aisha akwai nin mamin ko ko kira ya alai kai alai ya anyana ku yin garin Abdullahi ibn Abbas ko kunye den flami ba ku ngoro la kai ya yeno ni we kira yare ni nga har ra'aita rabbak ako nurun anna ara نور أنا أرى وفي رواية رأيت نورا وفي رواية رأيت نورا أكاي نورا ولا سيسا عندهم بعض ألا يقول حديث القدسي له وحجابه نور وحجابه نور وفي رواية وحجابه نار وفي غير الصحيحين قد احتجب ب70 حجابا حجاب النور حجاب النار حجاب النور حجاب النار لو كشف عنه لهزة لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. الله أكبر. شوف يا ولد. سليمان تاتورو فناولا. حجاب من علنا قدام فون شيء. حجاب غلانا نكبر نورلا. أبي حدث abe hadisa kono mewte bukhari kono ati muslim kono abu kutubu waraw kono dina kitu waraw sunanu taw kafo hijabu min bi alabe ka yere datu ni hijabu miye hijabu bi wolom la dog lalo ka bo noro la dog lalo ka bo tasmana ko wallahi a hijabu bolom woni denkele hake hijabu ala yere tere hijabu mani danfew ce o noro walma o tasma bulungonde hake ko nayi flali ke nayi anye bita da yoro raka da bela ka ba bela jelen tashi Allahu akbar Abdullah ibn Abbas aleka lajine biye hijabu min bi ala ni kira ce ko noro o yele inde noro de ko kira go de ko afa munawa an ba isa dum min no fe nora yere ko fe min bi ubenu kama wake futa ubela jele nchi yako abo chugode la Abdullah ibn Abbas aleka min nora de makira kai nora miya quraitu nura
lana al-imam as-suyuti afa ko wal khulfu fi jawazi ar-ru'yati wal khulfu fonyoaka fi jawazi ar-ru'yati ala yeli yala abi wati fi nawmin suguna wa fi dunya an dunya kono wal wuqu'u lil hadith ana soro kra ayayewa amaya kasana yala don ne masayiru khilafiyya wi ni ya furo ni mo ka be khilafu ga fa ya kun khilafu mashhur ni doni no doni ba no nonche ala bi yeso gona wati yeso gona khilafu do ala bi jenawa ati jenawa khilafu do kira ya yawa maiwa khilafu do masayiru khilafiyya do ala ka be sababu وكما هلكنا من القرون من بعد وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ko ni bidena kono mazmuman ito ko chene madhuran yorjene gabo alaka hinena ya sawa mamin be ni ma ye botu num ke ka bela jele ka fa ala ka botu bela jele yele me ka ke nye sore ka di mai se di la harama ore ola ba ma tara hijila hijiden kelengere bela jele dawa kele minene ni do kele minene ni ala ya fa ko na ko أقوى منهم من يقول ربنا أتنا في الدنيا حسنة دوم تامنا كفالا أم قلنا نيا أننا هجلا أمنا لا هرجينا أمنا فويلا إكجنيه دي أوما من سكرتنا نفهمني لا أعرف على بعدين والله وما له في الآخرة من خلاق هو نيرتي لا هرجوده ومنهم من يقول مغبيما من ما ربنا أتنا في الدنيا حسنة على نماندا مجنينكم وفي الآخرة حسنة إذا نماندا ملاهرة وقنا عذاب النار إذا أنكم سيكبوا جهنم ما على قلوب نغني يرسل وكاكاين تيغو من على بنا كتي أني ككيلين يني بيو كجين كيلين كو وينالو ما يكوي أدو يرلا يبسا سامغا يو abse ke na to radio mi bendi bisa abse ke na ni ga dugula ito sante be e bi ga bara bele jele je chugodi abu ko de fota jalna lahu fiha ma nasha wai ma fo chugo na tige ne ka fo ibina haka dore dansigi wal ma ibina fanga dore dansigi ala ko fanga dima ala ko ale ko ni ale ba telia ka dima ni fenye ni ale ala yara jabi so rabi do jana ko Allahu akbar Allahu akbar ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن أقول من لا هرجني وسعى لها سعيها كتلنا تامو كانا وهو مؤمن سجيمي يقصري مؤمن لا هرب باروك بارا فوت من عدم بارا بلا جلي من نشرت دي لمن ياي kurge ka sara sori ka bara la harajo da sharti de liman yayi de kafiri man nyuma yawo nyuma yake alaba bela jele sara da ma nyana ti foi soranya la foi foi aha kasi limanati ni limanati ya sara bi dinga nyare la parce ala to ko de jayyan du sara masa abu kafiri ka sara islam ka sara salama to bi blaka la harajo do ko kafiri ta bi da ma nyana parce fo alaga hera dai nyi nasara bana herete bile sema فأولئك كان سعيهم مشكورا قولوا بارك بركة فيه فقولوا بسم الله اها كسبه ولا سيسا هيجي شيء كده بيودي شيء كنا نتيجة فلاي نفرم بورا لا درا فاتو بلدي لما كو عمره اي هيجي شيء كده نيشي كنا ibda mo me mi ga be na wa fili afa mulawa o bita kili mi ke bile le bayne o kuma de boka ki to arafa kenan ke ki bulo korota o dum bi na ne ala mi waso meleka ka akwa nye de ga jonna ni ma million joli nu bela jele mbora bien fon fe asiti siya kili ni jamana siya bela jele mbala
asiti kan kelen fo ma bele jeli mi ga fini kelen do a bele jeli mi be da ibolo ko ta san ko la fale ala wallahi nyaw mele kaw ke shiri mama bin kene na ne ala ya fara bele jeli ma mo ka kungo min bula ba ta la hara jodo ba sarwi Allahu akbar mun ko hiji de unde o kene kelen ga ide bi bolo ko ta ko ala ne to shife ne ba fere ni ne sigina kana nga jamana ko ne ka ne ka milliardaire bal na kana ga jamana masakai bitashena no ajillahu ala ka tabu tire ba ti la to ma ba ti la ka di ma fo ti la harajo do do kene ko mi ni e sa ti bili ti era de bala de sanitara ni ba ga kan tu sikele di bolo ba chi alakum ay munum man kutu ode wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ya rabbi ni fo ni ne afdalu du'a ya arafa ni ne be arafa do du'a bela de ne ne qur'ana ire na sinu fo kan kala kan de gala ode ni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ala so dunya na nyumana ikan so la hara nyumana ikan kisi ga wa janama toroma abana apa muna funguro wala sisa funguro ko ay ni ngal deke ko yala mo ko bi ta hiji fola ka ala ikal jenen ni kata hiji fulana ke ko ka jenini nugo hiji kile bi nyama ma ko wala fa da bieno siga boy taala inshallah قل نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك أسلمان كان تاريخ تابعوا بين الحج والعمرة كابو أي هجن عمرة ياتو بنيونا فإنهما ينفيان الفقر كابو فاندان جنگا وعدم الجنة كما ينفع ماذا الكير الخبص من الحديد إنكو تسمى بين نجا بوي نكابو نجا لا شكو منا إمراني هجن تغو نيونا كابو فاندان جنگا ويلا تاني ba jadi naga ngawati na klan daga passport visa talendo imrat visa talendo doy tali dam naga baw par de gele sukara la binyo go jimi ha iba tugu nonga warti bamble babay bunni ni ngal ke fantaw de laga takirate ذهب أهل الدسور بالوجوه يا رسول الله كما تقول ترى براجي به قال ما كتبدي ودون كراي فانتان دغ الباقيات الصالحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر والله كراي تندفو لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير نيه نفوش كما ما بدو كلوكا كلا كي كفسا ما بي ما يبارك على دو كلوكا هيرا بارا يا بي الله اكبر اشياء كما الا من سات فن ما مي دو فرا كما ولا ساتو زي باسو ناو نيا كما كان ترى ام جلو فراكا tani kede akara me mi dan kama na umita kama tani kede tanso la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu fantan ni yayi wadi ko ni dan barajila i barka de bana to warti bolo kirai nun ko iti ko shi tawa asabi yo ni yeni fo na tara imra barajim ni sema ya yo mi semiye abeda jogodi adola ya rekash ne kemen ni do faraka ibe ibadan barajila subhanallahi walhamdulillahi tamla'an al-mizan na tare morala na kan mizanu gire ara ifana binin ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi la ifana kan mizanu bi fa na ba fala o bi tiya de sakere le billahi sika ataba ka ke fulai de ala ka be salama yenu bokirayo wanda yenu bokirayo ya rasulullah yan karamina wo fana damna tugune kira ko ni ala ka sama ndiade yuti himani yasha abade mama mami ya
laka be salaba amina ani tamono ko kan sai ga nyamoy kullan numiddu haula'i aka kullan numiddu haula'i nun kelengele bela jelena ne ala bu jidi wa haula'i min ata'i rabbik bidun jidi bi bela jele jidi min ata'i rabbika ka ba ala imaka sonna ya isa kullan numiddu bidun bela jele jidi haula'i wa haula ya fa mo ni ya fa mo bela jele jidi aha وما كان عطاء ربك محظورا على كصنفين أما كمان يفني في قرية جمعين من كان يريد الآخرة ومن كان يريد الدنيا بلجل على بعض بلجل جدي كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك جروب فورا من فورا ما من بينو تاي لا حرج وهؤلاء ما من بينو تاي أكون على بينو بلجل جدي من عطاء كفنا صن بس على كصنف كمان يفهم في alaka somma ka kuma ne fenye na kana ta rabbika mahzura alaka soni fenye kuma ne fe har ne ya kuta bi so wallahi ma ala ne sai masai sa ha iba kuta kabale ala ta ko ibn adam li alayka faridatun wa laka minni rizq Allahu akbar خالفتني في فريضتي ولو خالف كثير رزق نفرد بها لي عليك فريضة ولك مني رزق نعلى يفعل واجب يكا نيكا على بطل إفانا كفن بنا علاقة نينجي كرتين فإن خالفتني في فريضتي لم أخالفك في رزق الله أرحم الراحمين ako ni bana kane alabatu ne ki fongo nya gar daga ina ta ko ne ki banki so fi ibi ta mata du ko iba ka girdin du iba ka tiya sama ibi kila ka mawra boto min tare yake ngire patron du man du ko la ka min jeni ni sa abiya nabi ne ta ala la ala ka ale be munu masai wallahi kira ko da ko nyanga mandu ko ko nyaadi ala ya rama fa je ala de arhamur rahimin sallallahu alaihi wasallam bismillah انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض ala aflani nun dof sa do kan jogami وللآخرة أكبر درجات ala ko la hara jode ne daraja ka bo mo ko sa ngai nyana wallahu fadala ba'dahum ala ba'din fi rizq ala dof sa do diga tegala ako ngala hara jodo samandia woni samandia wallahi ala kan ko yani wala la akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila la harab darajat kabo la harab samandia de samandia لا تجعل مع الله إلها آخر ni nyata tawre kaida nun flene munun bu sebenu no kitabu folom na shara alakum min ad-din ala sharia kan ad-din na ay ma waswa bihi no hana mi sinna no wasani wa washani mi ani ma munun kono ya ana aqimu ad-din wa la tatafarraqu donc kita sharia temenen nungu bo ustaz karame ni ko munasaba la ka ko kaida munun kumbe kitabu temenen kono kafana na fulafara ala ka kaida o fulani ako jogani ولا تجعل مع الله إلها آخر akikana mawara fara alaka فتقعد مذموما مخذولا kono gera ibn asigi فتقعد مذموما مخذولا ibn asigi mazmuman itokochiyane makhzulan inde bule وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه kosena mawadi mai kitike gara foy batu fale ala وبالوالدين إحسانا abil walidaini ihsana kan ma yaki bangi ba fly Allahu akbar إما يبلغن عندك الكبر أحدهما ma ya bangi ba fly ala ya dale batuli de ka ay kalma ay tan fara min da no de lahul mahfuzu wala ni kalimu ba ga sebeni ke akalim ko sebeni ke ako kalim ma ko sebeni ke kalim ko ya rabbi wa ma aktub ako min musebe ako sebe la ilaha illa ana nashike funi ala ne jena mo gaba ma min bangi ba fula janima الله أكبر kalim me kan fala mun sebeni bala dana dia mai ne dana dia mai ale ni binya che ga la hara che الله أكبر ale ni binya che ka la hara che kira ka sahaba do amma se ga la ilaha illa allah fa sato pasa ba kun dibine do akoro sahaba ke to gaidi al qam
alkama bisa ya sigara la sahabat kirana fa ya rasulullah fa alkama masaka la ilaha illallah fa o de o kura de o bolo madele ka kira ka sahabat silaka sa to ko lafkanu wa lam yakul ka fuka ka la ilaha illallah ya fa baraka ma fa okay Allahu akbar ko ya rasulullah fa alkama masaka la ilaha illallah fa apa membiar aku kata bani asal babi utara ban nobe asal ban suka sileno baba leti ya fal kamama wallahi ebi baba ko de ma ko ti ya fi ma de para baba baba ko ne reti ya fi ma wallahi la ilaha illa allah Allahu akbar ha Allahu akbar. Krago ukataka panga ya baba panga leti sega ya baba. Krago sababu ukataka doga mana. Utara doga mana doga msega ada madini jadi kipa. Allahu akbar. Aku kata kama nofe utara kama nofe. Aku kata kama bana utara bana nofe. Akabina na aku wallahi nima ya badema mbaje ni tasmana yaraka selaha tasmana ala bitaje. Allahu akbar. Kira ku kata kabla tasmana ya nuku bina beli tasmana bako kale ya parama alkama ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah aslama ruha ila barihi ayni na tikuma la ilaha illallah danga de mina min fi sedi ko jona mi danga do yana ka sanya ta nasara ki to biya to ta Allahu akbar atira diable ere ko juwe mami hine mine ibati ke do pakele ga danga do kasa ka deun to danga ma wuli asira glable Allahu akbar asira glable e min tabi ngena ma yala yana nyega tubu sigi ko jona da danga ma inde abi dunya cha bi da harache aduma emi danga de ala bina shi chaman de ma Allahu akbar ka den caman di ma a bɛɛ b'a sen fili kɔnɔ kelen kelen i ni dusukasi bɛ da i ni dusukasi bɛ wuli i b'a ɲini ala k'i faga don o don i ni lebu bɛ ɲɔgɔn na i bɛ saya nata don o don ɲɛnama in de da ka i la dɛ ni sara i bɛ taa janɛma kɔnɔ wallahi dangaden tɛ don alijɛnɛ kɔnɔ dangaden tɛ don alijɛnɛ kɔnɔ dangaden dɔn yɔrɔ tɛ ala bolo alijɛnɛ kɔnɔ amin ne fɔ denmisɛnninw kana sɔrɔ i b'a k'i danga an b'a fɔ na denbaw ye tuma bɛɛ ne b'a fɔ denmisɛnninw ye taa fɔ so ko sasuma da ko i k'a f'i ba ye ani fa ye ko ka nin danga n'u y'i danga b'i minɛ dɛ jarullahi zamakshari tafsirul kasafu tigi kuma lamɛrɛ kuleŋɛ min dɔrɔn koyi o ye ba ka kuleŋɛ ye kuleŋɛ dangani sabɛ dɛ aka tafsiru bi yan jarullahi zamakshari أجمعنا في تفسير القرآن بالبلاغة خلفا وسلفا الله أكبر القرآن بقرأ بلاغة لا وكان معتزلا أقول فتيني ينا كسا أمور لتكرا دوني بابا يا كليلا يقول دوني باتي مو ترى إننا دون دولا زار الله جار الله الزمخشري يمكن كني ورين تكرا أكسدان جمعي سرو akale pare afitini ndaga ale kamale ni molo ni kono deni kama Allahu akbar akale fitini dara kono deni mina ka juri shira abika kulunga kenai abika munu aworo tigara kale bago ye walde do woro tigala ki woro tigala Allahu akbar da kulunga ni o kono yo dango babu fo mumbu simina ko fo na sore mane simi la ilaha illallah o ya bane o de ta chena bata chena benzini na bablu fo na sore ne mi bolo denga ko bana baga ko bana banya ba wakana danga dunne akana de undana dew hali ba mi daga du suka sinu sama o daga tarbi hudi
ibi danga tarbe odo danga fi danga yusawi danga tarbe danga tarbe da amma ko de français la ko danga au carré ni boro la de danga au cube am ta danga au puissance 4 puissance 5 wa halu majarra ya danga de ga tare bismillah ba boro ba fa ka yi danga ya aba yoro do ko ala aha ba fa ka yi yoro do la sisa aha danga chama me fauli ba ke aha ba ke muso ba ke aha wudu su mana kashi ficiri koni dola dron aha ubi danga hannu ma ka bu mine aha hannu ma ka dan abi mine nu ya ke kono kora ya me dai no relation aha ubi min ke asorati aha wala sira ta tsolu ka ko bangi ba bi den danga bi ke ka sora chenta ala to danga mine Kirama sallallahu alaihi wasallam asigile dondola aka muso ko mi yatima den muso mo mara kwa yatima den muso mo do sina kana maga kira la doro kira ya dama yatima den muso fitinin dama amuso na ko ya rasulullah ako na yatima den do ya dana ako mi se ka ni mara jogodi ako ya ma den ka fiyewa ka bone kira ni ya nyina ala fe ala ka kujugu ke ma mina dangana ni na manka ala ilahi duma ko atake Allahu akbar ti hakili shigi ala te ko ita Allahu ni danga manka ti mine han ni madanga ni danga ka ka bi mine Panabi nu ya fiye nu idanga ni na manka ati mine nu mi danga ngai danga sa ni na ka ka bi mine Allahu akbar hanu ma ko Allahu akbar odo gacha amba no ga batu foyo ko diskasi mi ne ki ba fa ngai danga de re de Allahu akbar o de danga so mi tuye mainda esi segi ko la parce que ta do ki ba dimine ni koro ita do ki fa dimine ni koro danga da tulle Allah kamara aha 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 kusabe Allahu akbar kayere mahallu shahid tani kuma ne be suro gaskiya aha kayere yanya ala siga ta kuma ka nga majlisu mo do sorola kale chogora ba do hafizul quran kundu mufassiru do nakuya akumi dalugu mabulu na ale yere je dara cheka na dalu ndima ni yake abinye nga na ale yere akatinye ara ne ma fukati ha kale yere ba fukati nye kuya nyine nga ko mun kama ka ko danga de ba de ko danga de bulio ebi danga isori ba don Sayyidina Umar radiyallahu anhu akle ay mo doye ay kamale ni doye abolo jara kak ka bolo kashi no bolo meleke ka tuma mita Sayyidina Umar ko firasa tigide firasa krabo hadisa ko na ko afrasukum Umar afrasukum Umar Sayyidina Umar fam mi diga ko molola na fam mi diga ko na ya ko dono ani ala tabe kidi Allahu akbar kera ko obi o doni o fira sabe ma mina nga sahaba be la jele na min ta ka jugu be ta wadi sayyidina Umar Allahu akbar ay say ako he na ya kenana ako mu ye bolo na raka keta ako Umaru ako am go famu de la ne bo am ne bo ra bon son de la am danga de tien ta nyom bolo kana kwa ako ne danga de sidi من أسرة هكذا نرث العقوق وبدنا نتشم من اليوم عمر كو يسرا تشغدي أقال فادي دanga مننا قال فابو ينشتي دي أي فهم بلا جلن قال فتيني ماي على كربالي قال لك كمال كورا دفالي أكو جامع تمام كم فابولا le fage ngabo sokano dem sokano ko malenye
ako dondola fa besara anana denna daga ka ala kama aka dabal doni ngama abita yere sutura naye ako alla ale fa bolo tuna mi ka da ko kanyo ne ka fili ka tabi ako dema ne di wolo e masara foyi soro nena ninte ke korobaya e masara foyi soro ka kenena ninte ikera kamale goroy ibinga na golo kuna e masara foyi soro ka kenena ninte nana mina doni nyini fanyera kan na folola yente ka tuna na kolla wallahu yadaka alladhi huwa ghalib Allah yani na ala kala mi se masai ala ki bolot mami Allahu ako mara ko ne bolot la dama mai ne ñebe ma danga de ga tare danga may de wallah ma mi min ko mun ta bi ñena mala glato go borela mun ta sara glato go to la glato go to la o kara haqa alaina qawlu rabbina inna la zaiqun ñekena la harajana akana kulut kulunga bangi bala araka wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana akai ma yaka bangi bawe de hadi bangi ba fly kadri islamay ni bolo ba tula la do ba tula ni ka islamay du nu da do faka ta suka sayama do da kanu ka kadri ay de hanni al mami obi do jana ma kono yabba Allahu akbar do de ya fana kadi de kako wal yaf'alil baru ma yasha ako ni fem min kadi duwa de nyana ma ko na kako he duwa de kira flaka bidai di masisa ko min kadi ki ko ke du golo ka ko be kai dunya kai la harakai wa abana mafhumul mukhalafa wa ma min fara duwa de ko min kada yi ne mala ka ke ma fa daga de fa nai min kadi yi ne mala ka ke diga nya chana ga la hara chana Allahu akbar otubana aya ko su ko soba bane ba ce man ana musamman aka ko sa kana da unda na unda abu min ne dew an fa min fo e keren mana kana so fi bani ba ka dimi ko na dimi ko da mi garala ma bi ko me dimi na ko de ma ya fa masa ala ke ka ya fa bai na ka bo ko ju adena kare mana musomanu lu mana ko ba don dara ko nu ko nu bawde flani de bawde te bile tanga de zuma ngata bismillah aha al mudir globally ito mado wa alaikum salam aha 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 kosabe kunjugu aha abu go bangi bawo la Allah tugani aha denga haku aga waliyuka aha ikhtiyarul ummi wal abi aha barakallahu fik au keleni aha inna ma kana janina wa hako hukuku madafa wa baral wilalati lil kitab wa madafa eska min ni dedemine amti dedemine aha eska min haku nunja ketugula wala masha Allah donc ni yanda ana muduru tomay Sheikh Abubakar Kubali atoma do ni fara mudarrisi ako dana pamba chama kwale ya shin kata min mabani ba ubi hakemi dunka hakemi perdi to yake ne denga haka do yake mai ka bani man ni nai ni ma bani man ni den ya perla ne mudire kuma min ko ba bo ne ma at-tarbiya marhalatu ma qabla al-wilada kadenka la oho kadenka la modda mina yana ka wulu denka la moni bidda mina yana ka wulu maga kuma son jilani kara sayyidina Umar kilela radiyallahu anhu de ya fa bugo ay tega da fa kulo goro sayyidina Umar kile
fatara Umar ako Umar ko de yembugo de ko de yembugo ta de mo le kana yembugo kan kun so yo kelenya ya ko mu ya senya ma yembugo kan kun so yo ti kelenya yo yemu de ni bugara ki kun so tara de mo le kana Senda Umar ko de ma ki fana na ko ne kai bugo ki tege da kulo goro akwai mun kila den kasara ako Umar ko ne wolo fade mani ma hera foyi sɔrɔ nin na a fɔlɔfɔlɔ den ka hakɛ dɔ y'a fa kan a ka ba ɲuman ɲin'a ye a taara sunguruba dɔ de furu ka ne sɔrɔ o la u bɛ ne wele dugu kɔnɔ ko sunguruba den a ko den ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye a fa kan tuguni ni den wolola a ka tɔgɔ ɲuman d'a la a k'a ma tɔgɔ ɲuman d'a la aka yan tɔgɔ wele ko Ju'alu bokolongolo Musa ko ɲɛnamani bɛ bokolongolo a kɛ den ka hakɛ dɔ y'a a fa ka jumɛn tuguni n'a wolola i k'a dɔn kalan na a ka ala ko ɲɛdɔn ka bangebaa bonya ɲɛdɔn a k'a mun kɛ kabini wolola ne bɛ ɲaman nɔfɛ yala la kungo kɔnɔ a ko cɛ cɛkɔrɔbaw Umaru ko ten a ko ni k'i den kelen kila k'i ye tan k'a la dɛ ni den kelen kila i ye joli k'a la i ye tan k'a la mudiri ka kuma bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye misaliya kelen kɔnɔ jazakumullahu khairan ala husni ta'liq ayiwa masha Allah mudir ka bi ziyada kɛ ayi ni ko ne mawdu tarbiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh min nambal ga an fi da kewaci a karfi don mu fara asirin mun bar lawa ne hade aba ga daga de ga kele ko kodo ni ne wudu ku faina ni ne wudu bayni karanja do la blo ko be ka telle ni musu ko mo bi bedeli bu ko dibo iya ku bedeli Allah ko dibo fo be ka balo ni ka dibo ma du bono ere ko do ko ni bi re fara ni fa ba do ye ni na ko do ammi ni ko sunu ni du ko do dangana ko bo ni ya e fa daga kiti dangana ba ko ba ne ne ka ga ko ba kiti ika do kana do dangana ba wallahi Allah dangana ere da fa ni Allah aratu makhluqun min Allah wallahi ana kada belo de jangan panai Allah mana be yara yara de apa ka bar jangan yang murdu ala ke yara ka du bela de tapi yara de macela na ya ni ya du Allah ko ma abi du jonna mi jangan baya jangan keneka nafsu da ka ali min daga ba ma daga gale ne daga ku ga aka daga bayina alu do fanana Allahu akbar kula ana ci warwa do ala ka hinuna aha balla na ka bunya ado ba di ni ko ma ke ko ni daga de ko ne bi ko daga do soro ako ma daga tin soro ko daga ye bakula aka ko daga ye bakula aba do aba baudo Allahu akbar jangan mau benar. Aman. Rijal. Kana min ar-rijal. Allahu akbar. Kalau di baru ada tengah. Ada enggak banyak. Kau ngah guna. Kuda kayak kuda bayar. Aku jangan ye kuda. Kau anak ada vendu. Apa lagi dia anak kamu mau ikut. Kamu kau. Allahu. Tapi yang kau ni kau punya kau jangan ye family bagaimana. Jangan ni loh. Ini bukan orang bahasa. Ada juga sih kalau. Jangan ye mina wallah. Jangan. Allahu akbar. Dulu berdiri orang kata apa. Dulu di tengah ini mau pergi badi tu hendro jangan dulu. Allah. Waalaikumsalam warahmatullah. Cuma mana talik? Waalaikumsalam. Abi tintalu bela jirin nafa. Malaka bela jirin nafa, anu ko bela jirin. Amin ya Allah. Bela jirin nafa. Amin. Wanda ko mamboy. Jangan. Kendo amai. Gak mau orang yang kewala kayak gini.
Sope nabi mboro nyago wala kuno bay ko na se kwati do alni wallahi ma bedu mega bodo de alni ko ma ya kana yi go ko aro bedo be dinge mun ma bulo ade go ke ta ko ta place Allah pet ni mo bo dono la abu dunya quality belum ada ale buku banyak ale juga jadi ni ale maafkan ale tu belum ada aku uflet dorong dengan ni walau mal dulu tu kali banyak semua jauh Allah ale semua ba semua jauh ni banyak ale tu popular semua jauh Allah le jorom na ni ko le bayma de tire ko yino le ko de la jorom Allah ni ba jana kana ci ko ngam Allahu akbar dara ji o ba jira afo ba kay doru do be ko nuna ni sabe do de mine awa afana bi dew fana de men ko bo daga diya sa Allahu akbar kalam bo lula dan ko ma bo lula sirata awa fana ja ko bo lula sirata fana bi dew de men no luli sirata amma ala dele ala kan de men amin ya rabbal alamin ni dengan nasra fa fana e dew ma o de ala yo sirata ata sabata be ye ni be a be fitini a fololo la ko wala ta kullu ma kana ko masa blar ma ko mana ka kunni ko wala mena wala ma ko wahidi upin bodi ko tare ni malu la yamse ke de wala ba abi ma abi labane ni fikin dola kasinga mun kan do fati mata tunini so ko ne mai wala sura ke kare ko wala ma da bola wala ni upin Bukro gara dala Sheikh Ahmad upin de ko saba na wulila amma ko ni ne me wulila ne me lamina wa ne lamina ni gado yesa wanda akma ba ko wanda ni akma bai bai oh me abu mun ne kuma ni wanda saraka ko wala ne me wulila pere ni sisa da wanda bebo me har ka fa mo bebo sila ta odi Allahu akbar oh gawo yelo o ya du mata de ma dembre ko e jesu wo ko be ku pindi ni lo bi be yo abi ko mana bi ka bara oh do be ni buru ga sa ko ko to wanya ne ko do re o be o wala de ana rabbal alamin أيوة إن شاء الله أنا دي الموضوع منك أمي بني بابو الوضعية ندنا ديا أمني موضوع لا ليا مسكة تبع أيوة يا جرى الشيخ محمود أيوة أفنك بنا تعليق دوك إن شاء الله تفضل بارك عليكم ورحمة الله وبركاته أمي يومنا بي ni danga ko fora de so ni mo chamam akil ko ni mo kala danga den pati na solo solo bari alo kay ka wala ko so parce que danga den binna ko solo ko ka dam mo pera de la solo danga den ati ajena lo so Allahu ri para ni ke ka saba ko ka ajena solo ala ko lo ya ala ko lo ya et abinna ko solo fo ka ten do denga do den bi de fanta ya ala bina sutra imanu ala bina abdasra abi ajina sutra na do tin kata ma na furo ko la aba wala ko do be ko na furo ni wo ku ta ko be do be mi yi mo mi senta bolo do ali bang ba ya danga ka pempe ke mi ngi la kana furo so ba ko ko tanga ma mi no kasoro no kasoro danga sarana tanga wa ba ya kita ba ni mana ala ko to amin ya rabbal
ayo ala ka ni sababu bɛɛ hali ni bi walada danna ni dɔrɔn ma an ye sɔngɔ sama sɔrɔ parce que ni bi fɔra yen an ka lafiya diɲɛna ani lafiya lahara bɛɛ de b'a kɔnɔ hali bi walada yɛrɛ n'an y'a bɛɛ kɛ nin kan n'o de ye dugawu bɛ sɔrɔ sira min fɛ bangebagaw bɛ se ka dususuma sɔrɔ denw na ni sira min ye ka denmisɛnw lasu hali maakɔrɔba minnu bɛ yen olu yɛrɛ fana lasu ni bi walada dara nin ma an b'a fɔ ko laɲini sɔrɔla o tuma na min fɔra a ka hakili to a la dɛ hali kunu karamɔgɔ sali filɛ nin ne b'o de fɔra yen n y'a ɲininka ko cɛkɔrɔba bɛ yen a ko k'a bɛ yen n ko musokɔrɔba bɛ a ko fana bɛ yen a ko i ka ko kɔni b'i yɛrɛ bolo sa dɛ a n'a ka dɔnni bɛɛ ne tun b'a kan k'a lajɛ kɔnɔ bon don o don sisan e kɔni bɛ se ka ko dɔ de kɛ min b'i bila cɛw ɲɛ ka si sɔrɔ ka se nin na ka dɔnni sɔrɔ ka se nin na i bangebaa fila ka k'e kɔrɔ e ma se ka sabu ɲuman si sɔrɔ i yɛrɛ la don o don min b'i don alijɛnɛ na min b'i bila cɛw ɲɛ a occasion filɛ i bolo yen dɛ mais n'i sera nin yɔrɔ in na cɛkɔrɔba kɔni a ye bi segin sɔrɔ ka ban mais a ladon ma nɔgɔ dɛ a ladon ma nɔgɔ i ka ɲuman a t'a dɔ i ye i bɛ dumuni duman to k'a d'a ma a b'a fɔ ko k'a bɛ taa dumuni minɛ kɛrɛfɛ a bɛ dumuni ta a bɛ kini ta a bɛ taa kɛnɛ ma ko n'an taa an ka so i bɛ samara san ka d'a ma a bɛ samara kelen samara singili a bɛ taama n'o ye ko n den bana ka samara san i bɛ fini ɲuman san ka d'a ma a b'o to kɛsu kɔnɔna na ka fini lankolonw don ala y'o bɛɛ de dɔn a ko n'o si sera nin yɔrɔ in na o ladon ma di dɛ i ka sabali i k'i yɛrɛ maîtriser e k'i jija waati de kɔnɔna na an kɔni b'a fɔ nin kuma kelen don bangebaga dɔw bɛ danga feere nka i kana k'a sanbaga ye dɛ a kɛlɛ a bolo n'i y'a san kunna sini an balimamuso dɔw bɛ yen a tora a sigilen bɛ yan a ye bangebaga kuma in fɔ ne ɲɛna a ye kisɛ in lakale min b'a n'a bangebaga cɛ tile fila in na mais n'i ye kuma in lamɛn a balimamuso sigilen bɛ yan n'i y'a lamɛn i b'a ye jo bɛ den bolo k'a bangebaga k'a dusu kasilen don ale kɔrɔ yanni mudiri k'a ka kuma in fɔ ne ko an ka cɛkɔrɔba bɛ yan mudiri k'a bɛ deli ka nin kuma in fɔ ko danga ye ala ka dan fɛn de ye a b'a dɔn a bɛ don sira min na danga b'a dɔn ale bɛ don yɔrɔ min na mudiri yɛrɛ fila sigira a kan a balimamuso n'i tulo bɛ an ka kumakan na nin kuma kelen don i bɛ tiɲɛ kan i bɛ to i ka sira in kan i b'i n'i ba ni tiɲɛ cɛ mais halisa o t'a daga ye k'a fɔ ko k'i b'a dusu kasi dɛ i b'i fara ɲɔgɔn kan de k'a diɲɛ ɲini i b'i fara ɲɔgɔn kan k'a diɲɛ ɲini an ka hakili to danga kuma in na n y'a fɔ cogo min na hali n'an ka walada danna nin ma bi an bɛ fɛn bala nin ye dɛ dugawu de b'i fara cɛw kan karisa ka ko bɛ cogo di an tɛ foyi si ɲɛ dɔn a la u tɛ foyi don i ka ko ɲɛ na tuma bɛɛ u b'a fɔ k'i bɛ se ka miliyɔn ko dilan k'a sɔrɔ hali 100 i tɛ se k'a dilan ala fana b'a hijabu de da i kan hali karamɔgɔ ni ala ye dugawu don i ka ko ɲɛ na i bɛ kitabu dɔ lajɛ su fɛ dɛ i bɛna sigi majilisu la wala i bɛ taa sigi kɛnɛ dɔ ka yɔrɔ dɔ la dɛ o kuma de bɛna sen na e b'a kɛnɛ sagatigiya kan jɔn y'i ci su la k'i k'a lajɛ ala don dugawu don i tɛ ɲininka sɔɔni yɛrɛ la fana min bɛ se k'i malo u bɛɛ ye dugawu sara dɔ de ye bari ye min ɲɛfɔ sisan k'a ye karisa b'a sen na a bɛ taamana sen na k'o kɛ danga taamasiyɛn o tɛ taamasiyɛn ye dɛ karisa bɛ V8 kɔnɔna na k'o kɛ dugawu taamasiyɛn o tɛ dugawudenya taamasiyɛn ye dɛ dugawuden bɛ se ka kɛ nɔgɔso la i hakili latigɛ dugawu ɲini na e min y'i bangebaga ladon ni garisigɛ korolen don danga foyi t'i kɔ ala yɛrɛ de y'i garisigɛ kɛ tan mais i tɛ malo dɛ ala bɛ jigi k'i la fana a bɛ dangaden fana sɔn a b'a kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaa ye nka an ka sigi ka ko in lajɛ an ka sigi an ka ko in lajɛ a tɛ sa ni sutura yɛrɛ fana ye tuma an ka hakili to a la bangebaga minnu b'a kan k'u den danga karamɔgɔkɛ da sera a ma karamɔgɔ caman da sera a ma kira alayhi salatu wasalam a n'a ka sahabaw bɔra taama dɔ la dɔ bɛ yɛlɛlikɛ fɛn min kan a y'a ka yɛlɛlikɛ fɛn min danga kira ko jɔn de b'a kan k'a ka yɛlɛlikɛ fɛn danga a ka ɲamɛ danga o ko karisa don a ko nin ɲamɛ tɛ tugu anw nɔfɛ nin taama in na ɲamɛ in k'a tɛ tugu an nɔfɛ nin taama in na sahaba min bɛ nin hadisa riwaya a ko ale ɲɛ bɛ ɲamɛ na ɲamɛtigi y'a ka minɛnw jigi ka bɔ a kan ɲamɛ kelen b'a kan ka taama ten
ka sabu ke danga min dora ka be fe ka ni sa ka ngana e do ba kan ki den danga do anifle den ka ko gele be ra de bolo da iba fo doro ko jusu ka sili de afo ma be ta mina juma mina etado kana so ni clip ina ambe réseau de la menet la ka do ay commentaire ka ka bi akoni kera ni clip ina Egypte yara shutiga ko fe aya baka mina be cheka fili na ya cheka fili musukoroba ko be deuxième étage la mo yara baka ka filmer anana dimi ay mina do ri takato troisième wala 120 étage ina akwale ba jigi dron ali mina yara be jigira yo fa ka fa o yoro ni bela tellement kali dibile do akabe mina fili balu ko fe dron a fili to ani mina be jigira yo fa ka kankare mana aka hakili to ala danga amaida hal na shuro ibayin baga bi ni cence wala ibini bayin baga ni cence ika jo akuru abla ko shida ala be kiliti ya idon dola amma no gode uyi fara ka jarabi do de ne ki ba kele be ka bi ta wuri ka danga dina ati ta wuri mana aka hakili to ala jugo wa bi nyina sarafe hal ni makuma bayin baga hal na makuma nusondi ya rama dogo wula ni kuma do ki bayin baga hal na madugo ke ko ne rabi ma yake balmai min ma ke bayin baga ni mu war blakata dama hala ya rata fo yana ko yi war soro kana di kuraji de ko de bi club le ka wulili ke ko war saraw ma wa e ko war saraw ma ka bi ni sede ko ma do makuma kana di kuraji de o ni wona ti ka abika shama ibu war blakata o ti fo halo ta fo kasera halo ta fo ni che mo kini di kuraji de e adabo mi kama baragi te bolo adu te bolo nimbe jarabi do de mi yoro ina ki teste yala bina sabali kan mu makallawa de kama nanyi wati yere bebla bi ni kuma foli la doka ta an ngol la shu do nyinina udaka dana da demission au chama be amadu folo balu nyinina jutigi tuma do rajuna do balu nyinina ibado ka fo ini chenyo de ba kan ka finyini ini chenyo ibe femi nyinina ni ini chenyo de ba nyini muno be bloela muno tenye do reka ko chuala do da barkadu ala ka akilima dama kuma nyinina do be aywa ala ani modé woni te ñogonte sa aywa amadi chokoroba makata aywa abe wala ba natara bi kuma bi ba bismillah sila sipita wa sila wa alaikum salam kulubali bismillah ba tafaddal voilà burke ay hal burke amena doni ay mi goro gala ambe baroke ako aka filan do ko dugula ubi no wondo ko sobe akale flando a flanko mi do me abado filan aka filan ya becco ko minna to ya mani atuga madia Allahu akbar ala ke ya musofuru ka jensoro jenin ke na hafizi Allah kundo ako ikaisa ne bijo iyere biyere do iten kere ka hafizi ya soro to ako aba wallahi Allahu akbar yani kone amena doni Allah ako aya soro aba de aba soro ne fede aya soro aba de Allahu akbar kan ya me fo Allahu akbar jazakumullahu khairan ba dogo ni jora do tuli de ne min ni bole soro ala ka ga do demi so kara be min ko nyame danga ne chekele ka nyame danga kra ko nyame ka ta ti tugulu ko to ko re ba ko danga mo ko na da mo de re danga de re se ke mai ko kuma hadith abo soro kara ba hadith da ba danga ne dikira mo so ka ko amani fi na man ala ka be soro bismillah jawara ni modé won che quoi aha c'est ça
u bɛ doni min kɛ an n'an denw cɛ donc o yɔrɔ an bɛ fɛ a ka dɔɔnin fɔ o yɔrɔ voilà o ye makɔrɔbaw ka fɛn ye iba a bɛ don i ni mɔdenw cɛ quoi a bɛ don i ni denw cɛ quoi parce que ale ye mɔmuso de ye quoi ni k'i bɛ den ninnu bugɔ ba tɛ sɔn éducation hali ala ko a bɛ dimi kɔrɔ tɛ dɛ a y'o kɛra muturu ninnu na nin kɛ ka gira anw ma anw tɛ se ka nin jaabi muturu ni ma nin jaabi dɔrɔn an b'a fɔ wallahu ala denfaw n'u den cɛ voilà kosɛbɛ ولكل إنسان محكمة في قلبه يبرز الحكم على نفسه. يقول أنا أعرف دي ما هي كنا جدوسين. دو ودو فوق كذا دم فوق ولا حلا. Jadi kita ni juga kayak baca ni. Bapa dia lah mulai sekali na. Nanti betul lah mona. Bapa dia lah betul muda lah betul. Tak akan juga ada belas. Lepas tu makan ada kita. Allah. Aku nak sini ya saya. Aku boleh. Siapa? Obat ni ayat bapak kita. Ada halang kita. Utak lekang lagi tu. Tapi kalau aku belum pada bui. Kamalah mau main. Amal boleh. Ni tu boleh berbagai. Itu tak dunia, waduh itu bau je. Ni ada perlu. Aku dah hak tahu orang ada nafsu. Dah boleh siapa itu tak kena boleh. Saya ada bau mati kita. Bisa sirla kita semua. Kamu dah saat boleh kerja je. Auta do ni malam muatli nafada fanafatna ya nafat. Awal lupa. Sikit lamu ni bila saya ni lebih lamu apa tu nabo. Apa tu nabo. Akan buat nabo cuma ada apa nabo. Ada dia nabo baru mati hoji. Na belum ni ani do. Ada mama ka belum import ni hoji. Karena agak umumnya sah. Ini pun yang sini. Bukan dua tu. Oh, okay. Saya pun juga nggak saya belum ada yang sini. Insyaallah. Ayo. Jazakumullahu khairan. Ayo, insyaallah menangga majlisu mudur jarak. Ayo, min barawi alifan majlisi ustaz Zubair insyaallah aduna hikmah dan dhamma tahta al-unwan. Assalamualaikum. Ya foto mina mo ni bamba che ma baby hakiti ya rari ka fombi nyeka ko na tika jama ko mare ni jama na ko ka nye baby abu ko mi ka ba ko ni shefan ibina ka shefan bi ti dinde shefan bamba fly ka ba ko bi na shefan ga shefan bi ti shefan bi na ka ba ko ka shefan bi ti kuma ika nga hakilti ya rari sangan wati bela jeli ndil la ka kisan la kalia muso do na de muso ubla la nyokona mu no be ni kisa kili ngere azati re akuma ya donga fori ani bade kela ade no be no ye mbam modi ko kili modi ni fere de ko mabbe bama ali bama modi bayi modi mbo anana ay modi ni ngami ko mali ali bo ay bayi ni ngam muso bayi ali dembo ko kuma farnya ngami ay busi bayi ka to ka tablo plato duma ko muso abali dembo la ilaha illallah baka sibato tarura katanye fodonya na kali dimse ali bo iti dimse wele kan nindo ya sarafati balura bayi fati bayi jeti balura no dimse yin fai unana so mo ko do mai akoy dimse buwa ko akoy mungala ko nene mo wali ndi dalanya no bo minga annana ni o fora minga ne na mabbe ko fora ada ne ka ako Allah akbar ako dimse ko kana
ay musoroba ile riso na kile musoroba ile ko musoroba nyinyi ni ngani alay alam ni fa bi nyene maya ikile ni ta dai kamu kono ni ndem so ni tege de nyega fa de wa akwa fati to hazra akwa na fati ni chogoni musoroba kasira ako nyinyi ni ngakasila ni ngatnyeza ni arab la ile bi nyede fonyana ori ko so ni de musoroba kana kuma ni men akwa le fe beda de fa ka kona ka here Allah akwa le man ale fe beda ka ko here akwa kuma do nan na ka ba ko che Allah akwa de yo do de salila ni assalamu alaikum bismillah wa alaikum salam kosɛbɛ o de fɔtɔ sɔliha ayiwa dɔ de ye ɲininkali kɛ o ye banni ko yala ba ni fa o ye banni muso bi tɔɔrɔ ni degun min se a furu cɛ ma ko yala a kɔlɔlɔ bi yɛlɛ a den fɛ wa an bɛ min fɔ o la an bɛ don kuranna aya kɔnɔ wa kana abuhuma sɔlihan ala ye mɔgɔ dɔw den dɔw tanga ka ɲumanya k'u ye ka sababu kɛ min ye k'u fa kun ye maa ɲuman ye u fa kun ye ɲumanya kɛ an yɛrɛ ka usazu dɔ y'a lakari a ɲɛ na min b'a jira k'a fɔ ba ka ɲumanya bɛ se denw ma a ka bɔnɛ fana bɛ s'u ma siga foyi t'a la ni ɲuman sera dɔrɔn juguman fana bɛ se donc muso bi a cɛ bonyani min kɛ a n'a b'a cɛ tɔbɔtɔli min kɛ kana siga fiye ala b'o barika don denw na wa a bɛ cɛ tɔɔrɔli min fana kɛ ala b'o fana sara bɔ denw na siga foyi t'a la a ti wuli tafsiru dɔ kɛ ka faranta a ye ɲininkali min kɛ a dɔra a bɛ se ka kɛ fana musokɔrɔba b'a kan ka min kɛ cɛkɔrɔba la den yɛrɛ ni tɔɔrɔlen don a kɔrɔ hali n'u wulila n'a ma ka ɲi a ba bɛ min kɛra fa la a bɛ jukɔrɔna bila a tɛ se k'a datigɛ a ba la mɛ a yɛrɛ min tɔɔrɔlen b'a kɔrɔ fo musokɔrɔba yɛrɛ b'a dɔn nin dimi kun tɛ foyi si ye ne bɛ min kɛra fa la n'o kɛra kɔlɔlɔ min b'a la a t'i sɔrɔ mɛ ne ni ba yɛrɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka cɛkɔrɔba tɔɔrɔ a de ko bɛ na o yɔrɔ de la dɛ i b'a sɔrɔ den dɔw bɛ yen musokɔrɔba ka ko a bɛ tɔɔrɔ a bolo kojugu tuma dɔ la a bɛ y'a fɔ ba ye fɛɛrɛ la anw y'a kalan kalanyɔrɔ la tan ni muso ma tile a fa a furukɛ ye k'a bɛ jouer a denw kan a bɛ to k'a fɔ musokɔrɔba ye fɛɛrɛ dilan cogo dɔ la fo ka taa kɛ ba yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ min kɛra a ma di den ye o tɛ kɛ tuma dɔ o bɛ kɛ est ce que o tigi kan ka dɔ sɔrɔ o la dugawu kɔni bɛ sɔrɔ sira fila fɛ i yɛrɛ bɛ min ɲini o y'o ye bangebagaw yɛrɛ fana ka ɲumanya bɛ min kɛ sababu ye ka min lase den fana ma o fana bɛ yen donc musokɔrɔba jugu in bɛ min kɛra a dɔra den kɔni tɛ se ka dɔ sɔrɔ o la mɛ i yɛrɛ bɛ min ɲinina ala fana bɛ fara o kan o la o tuma na n'an ye nin fɔ ta nin bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛn dɔw fana hakili sigi parce que i bɛ taa sɔrɔ ale tilelen don musokɔrɔba ma tilen n'an k'a tɛ nin yɔrɔ foyi si sɔrɔ tubabu la i b'a ye a yɛrɛ fana jigi bɛ tigɛ ɲuman kɛ kun bɛɛ bila yan n'a fɔra ko ne ka ɲuman in si ko nafa foyi si t'a la k'a sabu kɛ ne ba b'a kan ka n fa dɔn cogo min na a b'a kan ka ko in seere cogo min na a b'a kan ka minnu k'a la hali ni ne tilenna nafa foyi si t'a la a b'a tigi découragé wa wala a b'a tigi encouragé a b'a découragé ala ka hakilima d'a ma. Dr. Adam kumana Sultan di Zaria ayiwa Morgue Blé bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala ni nyamete folokote sisa ko yɛrɛ de mɔden ko min fɔra nin dɔw yɛrɛ ni a ta denmuso bilala ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ni Ahmad Traoré an ye safo seli an t'a la su 10 heures on sera tuma sɔrɔ a kuma mais tile filanan dɔ ko ne ma ko denmuso nin yɛlɛmɛna k'a balala ale la dɛ ko fɛn jumɛn ye nin yɛlɛmɛ ne ko n ko n ko anw kumana na k'a ma nɔgɔya dɛ
sisan mɔden dɔgɔ da bɛ mɔmuso ye donc facɛ mana fɔ k'a b'a kɔlɔsi bamuso b'a fɔ ko n'a ma fara den na donc ni mɔgɔ mɔgɔ ko a ɲɛ tɛ da nin den kan i ɲɛ ti da ale kan facɛ nana ye k'a to yen bon den nana kɛ tan ni fa ko fɛn o fɛn da a b'o de kɛ donc den u nana den lafiya mɔgɔ dɔ ye kamalenin dɔ bɛ ko o ye kulonkan fɛ wa peut-être k'a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ma minɛ cɛ kɛlɛ k'o fɛ donc la ko k'a tɛ cɛ fɛ yɛrɛ bilen o ma minɛ cɛ fɛ k'ale t'o fɛ bilen aa ko gɛlɛyara bon facɛ ni bɛnɔgɔcɛ ninnu ko an ka taa kuma den fɛ ne ko Amadu an ka taa n'an dala an bɛ bamuso ɲininka fɔlɔ n'a sɔrɔ furu yɛrɛ ka di ba ninnu an k'olu ɲininka fɔlɔ ɔhɔ an y'olu fila wele k'o kɛrɛfɛ fɔlɔ an y'a sɔrɔ furu ka di n'an ka mɔmuso fila ɲininka n'a sɔrɔ furu in ka di olu ye fɔlɔ donc la n'a min fɔ sisan an bɛ sɔrɔ k'o fɔ ko sinon n'an dala k'a ka sɔn a la ten k'a tigɛ tigɛ voilà an dala ba ninnu ɲininka ba ninnu ko furu ka di olu ye fa fana bɛ k'i kale ni den ma taa furu na ale bɛ ba furu sa o de bɛ yen donc an ye mɔmuso ninnu ɲininka furu in ka di mɔmuso ye a ka d'u ye a ka di ba ninnu ye bon ne ko mɔmuso n ko donc k'a ye sɔrɔ cogo di ko non ko dencɛ de ko n'a ko a bɛ denmisɛn bugɔ k'a b'a bugɔ kojugu ko kosɔn k'ale jamana kunna ne ko wa ni furu in ma kɛ e mɔmuso de y'a cɛ furu in dilan n'a cɛ e de don k'ale ni don dɛ n ko depuis fɔlɔ ka taa bi kɔfɛ e de ye furu in cɛnba de ayi mɔmuso ne ko mɔmuso ma k'e de ye furu in cɛnba de wa n'a ma dilan e de don donc an ye denni yɛrɛ wele ka na sisan mɔmuso fila ani ba fila ani denni yɛrɛ an y'u bɛɛ parce que an y'u bɛɛ kuma ɲɔgɔn fɔlɔ parce que souvent yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ a kuma na ye donc la sisan an y'a ye sisan furu ka d'u bɛɛ ye n ko den nin i bɛ sɔn den nin ko k'a tɛ sɔn n ko n'i bɛnna ne ka denni ma i b'i ne filɛ n'i bɛnna ne ka denni ma a ko man di la dɛ o kelen ne a ma se k'o ko n'i kɔni bɛnna ne ka denni ma mɔgɔ t'i ma ne ka denni ma dɛ n ko ne filɛ ko sisan an bɛ sigi la ye n'i bɛnna ne ka denni ma a ko man di la n ko a ko man di ba ninnu na a ko man di mɔmuso ninnu donc sa mɔmuso ninnu bɛ ko mɔmuso y'a tɔgɔ gosi fɔlɔ ma bamuso y'u tɔgɔ gosi ko donc ko nin ko k'a bɛ cogo di ne ko k'i sɔnna wa a ko k'a sɔnna n k'i sɔnna ko k'a sɔnna n ko bɔn taa a kun ti sɔn ka musɔrɔ sigi a b'a kunkolo kɛ cogo la mɔmuso yɛrɛ ko ni fa ko fɛn o fɛn ma da ye k'a t'o kɛ n kɛlen nɔ don donc a nana taa furu in na kuma ni dɔ nana wula la u nana an wele tun an dala ka taa kuma kɛ o banna denni n'o silamɛmuso ko dan do silamɛmuso yɛrɛ de don ayiwa an bɛ taa dɔɔnin inshallah an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an kɛ dugawu den ye ala kana an kɛ an ka den ala kana kɛ den bɔ an na an ka taa bisimila ala ko wa bil walidayni ihsana ni ka ɲumanya k'i bangebaa fila ye إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما أقول جاموني كرو دولا كلين سورو أو كلاهما والما أفلا فلا تقل لهما أف على بكنا كوما كوف ولا تنهرهما يا سوادم ولا تقل لهما أف كي كان أف فيبان باوي دنگو مفهوم جمع النبي عنه على كي كان أف ما بسرعة بوا بسرعة نينوا دلو في تيم نبي تاكا دوك ما باوكا ولا تنهرهما ala k'i kana pɛrɛw kunna وقل لهما قولا كريما a bɛ bidenw taabolo ye o biden maa caman ta tiɲɛ na dɛ n'i ye min fɔ k'a kɛra cogo di Allah akbar e b'o k'i fa ma k'a kɛra cogo di i denw b'u sen fili kɔnɔ i bɛna ye wallahi tayya na ala de juru sara masa ye wallahi nugi fama k'a kɛra cogo di i denw bɛ tɛgɛ da i tulo kɔrɔ ka sɔrɔ k'e ɲininka ko b'a kɛ ko cogo di ala juru sara masa de ye وقل لهما قولا كريما ala k'i ka kuma f'u ye qawlan kariman kuma bonyane واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح i ka dɔgɔya kama i k'o majigi faw ye i bangebaaw ye min arrahmati hinɛ fɛ n'u y'i wele dɔrɔn i ka taa gɛrɛ la ni hinɛ ni makari ye ba ye ko cogo di hali fɛn t'i fɛ bangebaa bɛ fɛn dɔ ɲini adamaden fɛ a se t'i ye nka i b'a tila ba ma se ka nin bɛɛ sɔrɔ ni minɛ a bantatɔ filɛ i ka dugawu kɛ
bi wari ngora boyo yor nyala sonama adi tana nama so ba ne ko ya ko ko ma sai keta ko na do ni so le ka ni minata habi ko ne ga de ba ba ni ne imma ya bulu kan na inda kalkima jagu nu korola na korola o de ka juguna be o ga me dai soro wati de e bi dumi to bi kana dama ba mo ko bi dumi ne ba to ba ki ga dumi ko lon ta ka ba ko e ga do soro wati de iba ne ga ku ta ka ni ga mu ka bo fi ibo fana ta kana ba ko fo ne ga ta le la bi Allah ikana te courage de e do soro wati de ala ko te wa kullahuma qawlan karima ega kuma kambo enen fu eden ki majiguye wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira ati bambe ega tlaga do au ko yetuguni unyana ma alu salem ko fe dogo de ba fo rabbirhamhuma e ala hinene bage ba fulala kama rabbayani saghira na fu eden fitini malla mo jogo mina rabbukum a'lam bima fi nufusikum ma bage ba fatune ko fe aka hakan bitila yana ga nyongume fi arasatil qiyam la harajo don kenaka o iba sama duwa mina ni saraka min boy ito bo bangi baye koy ibo boy yere de ni ma boy yere iddo ti sarakati boy way su ko yere ti gakanye ka duwa ki bangi bawe ka sarakatu buye jurulelu kama tadin tudan ye jurumin do jurule bi sariye ala to ko dayan juru saram masa wallahi dayan samawati wal ard rabbukum a'lam bima fi nufusikum ala amala de bado fe mbaw nin kuna in takunu salihin na fera ni mangela we fa innahu kana lil awabin ghafura ala gara ya fa masai se di baw mama mu se guru ko haya iti se ko e men taw be balola dede e men bagi baw sa bay bay sadaqallahu alazim abo so ni di